radio studio norma bain kono min ye sɛbɛnnikɛlaw ye wari kunnafoni ale ma caya bi nka baara kanu a janya an kɛmɛ ka ladu ta lamɛnbaw ye wari hali ni sɛbɛn kelen de bɔra an bɛna an sigi k'an da don a la n'o tɛ hali bi sɛbɛnnikɛlaw maa caman bɛ congé la ayiwa wari n'u tilala congé la an bɛ bɛn ni baara tɔw ye bi fasiri sɛbɛn damadɔ bɔra wari fɛn minnu sɔrɔlo kɔnɔ an bɛ tila k'o da lamɛnbaw tulo kan e ko cogo di k'a fɔ an bɛ de y'a ka fiɲɛ bɔ a senkɔrɔ bɔ jabate naamu ko kɛlɛ man ɲi maa min tɛ kɛlɛ dɔ o de bɛ kɛlɛ kɛ o nka ni maa bin n'i kan wajibi bɛ kɛlɛ kɛ ne ko bala cogo bɛ di ni kɛlɛ fana ma kɛ seba tɛ dɔn siga t'o la Bɔrɔ Tarawele jona ne bɛ n tigɛ don Danaba info sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Daba Bala Keyita Bɔrɔ Tarawele a ko an ka jamana masakɛ n'o ye colonel Asimi Goyita Bɔrɔ Tarawele sankura ale jɔli hukumu kɔnɔna laadala ko la masakɛ bɛ kuma a bɔra ni ka laada k'a lakile sɛbɛnnikɛla ko jamana masakɛ sibiri don n'o bɛnna décembre kalo tile 31 san kɔrɔ o tile laban a heure laban jamanakuntigi a bɛ bɔ ni ka kuma jamanadenw ye a ko colonel Asimi Goyita Bɔrɔ Tarawele a dɔn bɛ n'a ka sɔrɔsi fini ye a dɔn bɛ n'a ka bere Bɔrɔ Tarawele a dɔn bɛ n'a ka farikɛnɛya ye i b'a ye k'a fɔ masakɛ bulon kɔnɔ kuluba a nana ni kana kuma a kumana malidenw fɛ Bɔrɔ Tarawele a ko min ye Mali den cɛman ni musoman ye ani dunan minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ a ko sankura hukumu kɔnɔna la Bɔrɔ Tarawele k'a bɛ tasibila kɛ a bɛ foli ani tani ka malidenw sɛgɛrɛ a bɛ foli ani tani ka Mali dɛmɛbaw sɛgɛrɛ a bɛ hakili jigin kɛrɛnkɛrɛnnen ye maa minnu bɛ degun kɔnɔ maa minnu bɛ tɔɔrɔ jugu kɔnɔna la min ye tasibila ye jamana hakili b'u labɛn jamana a na t'u kɛrɛfɛ k'u dɔdɔli ma min ye an ka finitigilakaw ye u bɛ seko ni dɔnko min na a ko finitigilakaw bɛ dancɛ minnu na Bɔrɔ Tarawele ko hakili o tuma a bɛ taa ni ka ɲɛsin u ma fasoden ɲumanya baara sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka jamana masakɛ n'o ye colonel Asimi Goyita a y'a yira k'a fɔ san 2022 a kɛra wulikajɔ san ye Mali kɔnɔ a kɛra koba san ye Mali kɔnɔ a kɛra min ye lombo lamba san ye Mali kɔnɔ Bɔrɔ Tarawele ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ o de ye malidenw ka sebaaya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o lajɛ malidenw ka wuli ka jɔ ni ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma Bɔrɔ Tarawele jango ka se ka fanga tigilamɔgɔw dɛmɛ a ko o de wolola fɛn caman na a ko bolodengɔnni kelen o tɛ bɛlɛ ta sɛbɛnnikɛla ko jamana masakɛ y'a yira k'a fɔ Mali bɛ dabolo mun na bi dɔwɛrɛ tɛ malidenw de sɔnna malidenw ka tigɛ di ɲɔgɔn ma malidenw ka timinandiya malidenw ka danaya a ko n'i ye ko taabolo la diɲɛ ka gɛlɛn bi dɛ bana jugu min n'o ye coronavirus ye a ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya colonel Asimi Goyita ko nka fiɲɛ maa wuli ko bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na Mali fɛnɛ a ye degun ta ni k'an ka jamana sɛgɛrɛ nafa ni tɔnɔ caman bɛ yen coronavirus kɛra sababu ye ni k'o ɲɔngiri a ko nin gɛlɛya jugumanba in o n'a ta o ta Bɔrɔ Tarawele malidenw ni ko u b'u ka ɲɛmaaw fɛ malidenw ni ko k'u b'u ka ɲɛmaaw jukɔrɔma tintin malidenw ni ko k'u b'u ka ɲɛmaaw kɔkɔrɔ Bɔrɔ Tarawele ko mun de tora bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min y'o 2022 ye Bɔrɔ Tarawele min kɔni ye CEDEAO ɲɛmaaw ye ka taa bila UEMOA la u ye danaya jugu dɔ ta ni ka Mali sɛgɛrɛ Bɔrɔ Tarawele kalo 6 min kɔni an ka jamana k'a datugu Bɔrɔ Tarawele min kɔni ka fiɲɛ k'o tigɛ an ka jamana la ka ni adamaden bolo bɛ Ala bolo maa o maa ni senkɔrɔma cɛ cogo tɛ foyi k'i la sɛbɛnnikɛla ko malidenw b'u da kan bolo Bɔrɔ Tarawele maa ka fusufusuli tɛ fɛn kɛ anw na a ko n'o tun bɛ fɛn kɛ an na bi tun tɛ Mali tɔ sɔrɔ bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ malidenw de sɔnna ni ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an bɛ bu dun an b'o dun n'an bɛ ji de min an b'o min Bɔrɔ Tarawele fo ka taa bila Amarico wulili la o tuma ko kunun ni bi k'a bɛ cogo di maa ma sa dɛ sɛbɛnnikɛla ko wari min ye colonel Asimi Goyita a y'a yira k'a fɔ min kɔni janvier kalo tile 14 ye nin don in ko na bila Mali ka tariki kɔnɔ k'o kɛ min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka lakodɔnni Mali ka jamana ye a yɛrɛ ta ye k'a bɛ bila o minɛn kɔnɔ san o san k'a sababu kɛ mun ye Amarico bilalen Mali kan malidenw de bɔra Mali dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira k'a fɔ an ma sɔn u ka danna juguya ma an ma sɔn u ka hakilina juguya ma o tuma min ye an ka ɲɛmaaw ye an b'u kɔfɔ fini bɔ fo nɛrɛbɔ ko malidenw man ka ɲina nin don in kɔ dɛ o tuma k'a bɛna bila tariki kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye colonel Asimi Goyita a y'a yira k'a fɔ Mali kɔni ye taabolo 4
dilanni ne bila sen kan n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ sini ma maa min bɛ fɛ ka kɔsegin kɛ ka na Mali kɔnɔ an ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko k'u bɛɛ lajɛlen bisimila nka a bɛ yen dɛ i ka jɛ ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ye i ka malidenw bonya u ka hakilina la ni Mali ye hakilina mun ta k'i sɛgɛrɛ i k'a bato i ka sɔn a ma i kana Mali buruja bilen min ye kolonɛli Asimi Goyita a y'o ta ni ka diɲɛma sɛgɛrɛ a ko Mali ni maa si tɛ kɛlɛ la fo n'a sɔrɔ maa min tɛ fɛ ka Mali bonya ka hakilinaw la kolonɛli Asimi Goyita Boubacar a y'a yira k'a fɔ jamana bɛ baara belebeleba la koyi min ye an ka armée monte en puissance o dogolen tɛ maa si la a ko kunun tiɲɛnikɛlaw de tun bɛ bɔ k'u jɔ anw ɲɛ nka bi u b'u dogo de koyi u dogoli o n'a ta o ta an ka cɛdenw b'u ɲini k'u kunci Boubacar ni k'u dafara k'u kunci a ko n'i y'a lajɛ Mali armée bɛ baara mun na bi baara deni tɛ sɛbɛnnikɛla ko basigi bɛ ka na dɔɔni nka hali bi a ma ban fɔlɔ a ko n'i ye ko taabolo fana lajɛ a ko min kɔni ye usine 2 ye Boubacar u y'a lajɛ ni ka se k'olu lawuli n'o ye Comatex ye Segu ale ni min ye furakisɛ dilanyɔrɔ ye Bamakɔ yan a ko ni usine 2 Boubacar jɔyɔrɔ mun b'u la an ka jamana kɔnɔ jɔyɔrɔ deni tɛ o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye fini dilanyɔrɔ ye Boubacar ka kɔɔri ka parata min kɔni an ka kɔɔrimugu tun bɛ doni ka taa bila jamana kɔfɛ Boubacar k'o banna min ye usine belebeleba 2 ye kelen bɛna jɔ Bamakɔ kelen bɛna jɔ Kucala o bɛ kɛ sababu ye maa bayirikaw de bɛna baara sɔrɔ o ko la Boubacar ko transition ɲɛmaaw y'u kun don o kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko hali bi Asimi Goyita a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye sɔngɔ min yɛlɛmalen bɛ nin waati la n'o ye Ukraine ni min kɔni ye Rusiw ka kɛlɛjugu ye Boubacar o kɛra sababu ye ni ka gɛlɛya don diɲɛ kɔnɔ nka a ko min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye Boubacar ko an ye belebele kɛ a y'a yira k'a fɔ Boubacar min kɔni jamana ye a jɛra miliyari 8 kɔ minɛn minnu bɛ bɔ Sikoro kɔnɔna na ni o san k'o don Sikoro la ka don n'o ye Mali kɔnɔ ko jamana jɛra miliyari 8 kɔ Sikoro nali la a ko min ye miliyari 3 ye jamana jɛr'o kɔ nɔnɔ na miliyari 1 jamana jɛr'o kɔ Boubacar min ye duntulu la a ko miliyari 100 ani miliyari 32 Boubacar ko jamana jɛr'o kɔ pewu min ye pétrole ye a ko hali bi o ma ban Boubacar miliyari 200 ko jamana ye wulikajɔ kɛ min b'a to saraw bɛ se ka dama kɛɲɛ Boubacar san 1 kɔnɔ miliyari 200 ko jamana ye wulikajɔ de kɛ ni k'o fara min kɔni ye saraw kan a ko n'i y'a lajɛ jamana ɲɛmaaw kan ka fo Boubacar ko belebele kɛra transition na dɛ hali bi k'a bɛ min fɔ o de ye sanbɛ foli Ala ka Mali diya Boubacar an ye gɛlɛya min ye 2022 ye ko Ala ka n'o yira la 2023 gɛlɛya bɔra bɔ Ala k'o kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Danaba Info Daba Bala Keyita ale ka sɛbɛnni don Daba Bala Keyita ka fara Danaba Info fasilojɛkulu kan wajabata an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ko tɛ ko dugumɛnɛ tɛ kulusi jalasiri nka a b'a foni ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indépendant ale ko k'an ka kuma Ivoiriyɛnw ka sɔrɔdasi minnu n'olu bɛ anw ka kaso kɔnɔna na yan k'an ka kuma u kan dɛ n'o ye maa 46 ye n'i y'a ta k'a lajɛ e ko u ka kiiri a ma kɛ juma tɛmɛlen na wa n'o bɛnna décembre kalo sale o tile 30 ma san 2022 n'i ye ko in ta k'a lajɛ tile 2 de t'a la ni ka anw ka kiiri tigilamaw ni ka di u ma wa min ye cour d'assises spéciale ye n'o ye maafa gene kiiri k'o kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ni ka o sigi sen kan waasa maa 46 min n'o bɛ anw bolo yan n'a jirala k'a fɔ k'u nana jamana kɔnɔ u nacogo ma ɲɛ sariya bɛɛ lajɛlen y'u nacogo ni k'a kɔn bawo min ye pankulu 2 ye o de nana ni nin jamakulu 2 ye pankulu 1 maa 49 bɛ o kɔnɔ hali n'a sɔrɔla kolonɛli Asimi Goyita transition ɲɛma o ye i tɛgɛ bɔ musolaka maa 7 kana k'u bila ka taa di u somɔgɔw ma Côte d'Ivoire jamana kan maa 46 o kɔni o mara b'an ka kaso kɔnɔna na wa avion 2nan in o kun sɔnsɔn bɛ kɛlɛkɛ marifa la marifa minnu kɔni n'a bɛ wele ko dugu ci den kelen o caman baden kurakura o de kun kɛn bɛ ka avion 2nan ni ka o sɔnsɔn o jigilen kɔ an ka pankuru jigi kɛnɛ kan n'o ye aéroport Modibo Keyita Bamakɔ Senu ye i b'a ye k'a fɔ anw ka finitigilaka minnu bɛ yen olu kɔni de kɛla sabu ye maa ka se ka bɔ ni maa 49 u ka nali ni ka bɔ a kalama nka n'i ye ko in lajɛ u minɛ do kana bugɔ bila ɲininkali fɛn fɛn t'a la ka sɛmɛ u la kelen kelen i b'a ye k'a fɔ u nakun u ma se ka nakun jɔnjɔn fɔ u la u ye nkalon ta ka da jɛkulu min na k'a fɔ k'u n'an bɛ u ka hukumu kɔnɔna na olu y'a jira k'a fɔ k'olu kun sigin tɛ ka maa kɔnɔ koyi wa u tɛ maa ninnu dɔn Nations Unies n'o jɛnsɛn naani tɔnba o bolofara min n'o bɛ anw ka jamana kɔnɔna na yan o ka lasigiden min tun bɛ a dɔnni kama o fana ɲininkana o ma se ka kan jɔlen fɔ min ye Côte d'Ivoire jamana faamaw ye olu ɲininkana dɔnni kama o ma se ka kan jɔlen fɔ ninnu nali la wa n'i ye ko in lajɛ i b'a ye anw ka cour d'assises spéciale a ka tile 2 kiiri o kɔfɛ i b'a ye jaabiw bɔra ka bin juma tɛmɛlen ka bɛn décembre kalo sale tile 30 ma san 2022 jaabiw bilen kɔ maa 46 in dɛ o kɔni u ɲagila k'a fɔ u
na samuga kasoke o kelengele bela jele wa mi yese fo wari million fla ye o kelengele na fana be o sara mi tega kumbora munu ngana ka ke ngeni ye ani bunya ye ka yesi ko wari jamana famo ma no ye musolaga ma sabai akun vola kunu tara koni kiri wati sela o be blakana kiri beke mo binani ani konondo o bela jele ka kiri ka ke dongele libaye ka fo binani ani woro de olu de ka kiri sela ka ke bin ma sabai no ye musolaga ma sabai olu ma songana umana wa uka kiri no yuga jugement ye akoni ngelu ko na be wele ko jugement par contumace ki ka kiri tige iyere koka wa mi ye jabi mi no bola ula ode musalaka ma sabai ukoni ku uyela fena mi no be jejugu ni janfa ko fo be ngana mu dakile ko fo wa maudo mamunu ni fali gaga na manya ka fo onga jamana fali ko oboma nga jamana kono ka bi be na fura damani sisaje ame mi wele nazaraka na ko demokrasi ukoni uko bulo kana folo ga ubu si kaso ni ka oke wa mi yese fo war million tanda ye umuzalaka keleng la blejile kanga ofana sara ngani ko inda ka laje avoka maduru mi ngoni no lu ko ni ngunjo mbu jigi goro ka fo unu suru nalido ko ga suru nalido nu ka kuma mani fo e kodlani nawa yin ngali ko ni mbome ka ke fajiri ke bafe no Umar Bari ko mi ye ni tabulo nunu ye onga kiri tiglamo andambe ula wa mi ya onga jamana chamajoro fanga nyamo ye ku jo ujoro la wani ko invano taka laje la dala kula la simu goita abe la dala laseli minge kanyeshi jamana de kilina bela jilema ko uto usigi yoro la na be wele ko vedi nouvelle ibaye ka fo adama tu nunu ndola kuma fo nunu ga kuma adama tu ala wa ko ni ya laje ma hagli ferelo ya jira ka fo al nasr la kulna la simu goita ka disguru ko nana ka same fuli taka kanyeshi jamana doma na dama seni ma binani ani konondo ga koma ko yalma ko babe sigi jigi ka fo wati ni do na to ko nana anna sebe wara ketu ka ke ya faye kanyeshi ma nunu ma yingali to mun ko bombe ka ke fasiri ke bafe no Umaru Umar Bari ko yalma ko al nasr la ko asim goita o kema ka bisigi ka fo kana ya fa ke nunu ma ko yalma ko ya fa ka na ke ni sisa dani ngonna na wa yingali bombe ka ke ka ko ni mana tike dawoda nala mi ko do war ko ga jamana kundigi no yi Alasani Dramani Wataraye akoni ngeme ka fo aka dugudoye ka fo ka teme soni mi ma binani ani wora mi no be onga kasoko nana ku na ta ko war jamana ka ni wuye saba mi na ya sama ka bo lede bana ko nana Umar Bari aka fatire do trawre ali bibe komina o mabba danaba info tuguni sebenikela bori danaba info u yasoro abidjan.net kono sebenikela ko ako angata kono wari ka jamana masake no ye Alasani Dramani Watara Watarore kabine asigira jamana kuntigala femu modeli ka soro aka jamana kono o kuma ko de ya soro san yele Sebenigila ko ako ko nin kera malola ko belele baye kono wari kono wari min koni ye fili o ye tien ye bogari ko fili do be ko yafatikulu makoy Sebenigila ko ako ko min ye jamana kuntigi ye o kuma sankura no bana sankura damne abe bonni ki kana bo jamana don ye ina fambora kan tadu anga jamana kuntigi tala Sebenigila ko ako sibiri temene wari min ye Desamuru kalo kile bi sabani kele kono wari masaga no ye ado aboro ni ka kuma ka jamana don ye wari fɛn ba kuna kanche ayo befo jamana don ye ni ka tila ku sambe ako o kuma kan kele ko ye lada jien fanbe wari dugu ma je ka ban kele ganfela la no ye journal parler nege kan tani saba o kuma kan kele sigin kan ga ko kan sebenigela ko jamana don sigilen be ni ka ado ka minye merveille la metune wari toro de ibaye ka fo min ko ni balna ko min kera de wari ibaye ka fo ka indépendance no e fête d'indépendance de o be ben utukalo okle woroma wartaro de min ko ne jamana kuntigi be botukunu ka kuma jamana donye o kuma television nationale Côte d'Ivoire no RTI o barakala munu tumbe ne ku fleni ka 6 août 2022 de jamana kuntigi ka discours de ko de ta ko bla 1er janvier do o ko ni wado hagemi afoto yomi ndala kanyeshi onga jamana ma na hamina na onga jamana yi no otorok manduzuguna aye kuma feve fo alay amne ika kuma yi abe kolo kan bwa ma dusuka shibato ma toyole na mi alay alabake abe tafo la urusila ni fe yelena la urusila ka ba wo ala kele ka soro
Bortore Sabanikala ko akoni ya laje John de bisika dala ko ni bisika ke ko television national la television nyama olu na nyafoli ka Bortore adun kera de bori mamunu tume adun barala bori okuma wuliga jo tarani ko lu sekere ibaye ka fo président ka 6 août 2022 au discours sina kana damne television na Bortore ibaye ka fo mawde sina ka kabakaba iba fo ko balontan bidone ne kule be ke dugu kono to kono kule de sina ka ke jama de seka wo ke ɲɔgɔn fɛ sorwa ado amafo yala folo Bortore Sabanikala ko a jama ka wo ana ke ni 31 suna kuma ni barakɛlaw ɲɛna u ɲɛ sina ka jo yɔrɔ bɛɛ la u y'u ɲɛ cɔngɔ a ko makulu ye jalaki kɛ u y'a dɔn k'u ye kojugu kɛ o y'a sɔrɔ discours ye minute 5 kɛ ka ban Sabanikala ko téléphone cikanw bɔra fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ye min kala a y'a sama ka bɔ yen o kuma ɲɛnaminifɛnw b'a kɔnɔ mɔgɔ t'a fɔ a fɔ la Sabanikala ko Bortore u ye min kala u y'o sama ka bɔ o yɔrɔ bɛɛ la ni ka sin ka télévision tigɛ ten a ko min kɔni discours yɛrɛ yɛrɛ Bortore ɲininin kɔnɔna na o sina k'o de ta ni ka sɔrɔ k'o bila a nɔ na Sabanikala k'u ye gasi mun kɛ Bortore a ko tɛna se ka kɛ yafa ye a ko min kɔni fili a juguyara fo ka dama tɛmɛ maa saba de tun bɛ journal nujuru bɛ maa minnu bolo Bortore n'i y'a lajɛ min ye madame Abiba Dambele u y'o gulon min k'o bɔ a jɔyɔrɔ la wa fana i ɲɛ bɛ muso in na a bɛ journal présenté directrice des journaux d'information u y'o gulon ka bɔ a jɔyɔrɔ la a ko maa wɛrɛ bɛ n'o ye Dala Jabakate o ye directeur technique u y'o fana dulon ka bɔ a jɔyɔrɔ la a ko Cissé Inzan u y'o fana dulon ka bɔ a jɔyɔrɔ la o ye directeur production TV ne kun ye sɛgɛ ninnu b'aw ko ala kun kana 31 kɔnɔ ala kana kun yɛrɛ Bortore Sabanikala ko a ko min kɔni u ka RTI ɲɛmaaba ye ale de kɔni bɔra ni ka ni yamaruya in ta sabu maa min b'ale sanfɛ n'o ye ministre de la communication ye Bortore o fana ka yamaruya kɔnɔna la a ko min ye ni maa saba ye u gulonna k'u bɔ jɔyɔrɔ la ni ka t'u bila kɛrɛfɛ Bortore min kɔni u ka baara kɔni o ma tiɲɛ o tuma yirala k'a fɔ u tigɛ kɔni kura ka bɔ baara la fɔlɔ yanni kow ɲɛma bi jɔ yanni dusu ni hakilinaw bɛ sa lo o tuma min ye Konowari kɔnɔ Bortore ko nin y'a siɲɛ gale ni ɲɔgɔnna fili ka taa k'u ka RTI sɛgɛrɛ jamana masakɛ ka discours kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Danaba info kɔnɔ a ka bi bɔli don ayiwa cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pub Bortore mbala tɔgɔ bɛ di Bajawate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Lɛnɛfana Lɛnɛfana min ye Musa Sayo Kamara nin ye a ka fasiri ye a ko min ye san kuncɛtɔla jamana maa kologiri min n'o bɛ jamana kɔnɔna na jamanakuntigi tɛmɛlen kɔ e b'a ye u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ laseli kɛ n'a bɛ wele ko Vedi Nouvelle an nka nin ye maa min ye n'an bɛna sɔnni sigi a ka kɔrɔfɔ kan o de ye Fara Angawuli o ɲɛmaaba a dankɔrɔba n'o ye Modibo Sidi bɛ ye fulakɛ a ye kɔrɔfɔ ta ni k'a lase a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ bonyamasegi ta ka ɲɛsin a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma n'o ye Fara Angawuli maaw ye ka da u ka cɛsiri kan an'u ka danaya o tɛmɛlen kɔ min ye ni sankura ye ko sankɔrɔlen min n'o tɛmɛna n'o ye san 2022 ko caman kɛla a kɔnɔ jamana tun bɛ denkan dɔ na wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ kɔni kɛra camancɛ fɔ ka ɲɛmɔgɔw fɛ wa min ye kɛrɛnkɛrɛnyala ko sɔnni bɛ sigi fɛn min kan n'o cɛ tɛgɛrɛ kan ka minɛ anw ka forces armées maliennes ni maaw kunna cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ k'o de ye anw ka jamana a kana ko a bɛ se ka basigi k'a sigi bɔlɔ kelen kan cogo min na o baara min filɛ nin ye san 2022 kɔnɔna na min ye wulikajɔw ye k'o kɛla jamana finitigilakaw fɛ waasa jamanadenw n'u bolo minɛ u bɛ se ka lakana cogo min na so n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye Modibo Sidibe ye Fara Angawuli ɲɛmaaba a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u ye wulikajɔ ni dɛmɛ ani minɛ minnu ɲini k'u di anw ka forces armées maliennes ma ko jɔnkala ko minɛ ninnu k'u nafa ye la wa ko min ye kanango ye hali n'a sɔrɔla Bamanjilakaw ka wulikajɔ ko dama kara la kosɛbɛ ko nka ko min ye a ko fanba ye k'o kɔni k'a tasuma k'a b'a fɛ ka duga min ye Modibo Sidibe ye a ko min ye anw ka jamana ye ko fɛn kelen de bɛ yen k'o kɛn bɛ k'an sɛgɛn jamana in kɔnɔna na min ye jɔyɔrɔ ko kɛlɛ ye n kelen ni dufa kɔnɔna walima ni nɔfɛ maaw anw ka jɔyɔrɔ sɔrɔ n'an m'o sɔrɔ bɛɛ hali ni minnu b'a la n'olu kɔni b'a la k'a kɛ ka ɲɛ an na du to a la ni k'u to a nɔgɔ n'i ye ko in lajɛ
moro ko jamana ka te joni ngango yi moro siribe ko mi ye jamana ka sela sa kan bele jile kan kono je anyoye I dine mao I politique mao I mana ke société civile fa on va vers bele jile ni kan gi ngeni yake kelenye jamana mbe bonu ko la chuko mina abina dinga mi ngora ka se ka wulika jo ase flaga de to koro mi ni jam koro mi no tume faso malibala nyenye fe na bala ka yele ni ma chaman be ika jamana ka ni bala ka faso malibala nege mine ka unde ka nga fanga fara nyanga ka ntege di nyama ko to koro no dame koro ni go segi jamana ma ko ni ko ilaje murbo ko wa ko nyama ka kungolo bola ko ka tobe ko bawu mi dad munivo so ya ko ile ko fere ka nga tike ula jamana nyemo ku be chezrila chezri ka lisa ko anno ka tala ka giriya ko dore ka nga fara anno giriya liga jamana de belejile ka se ka don ku to usigi yorola dad munive a so ya ko ile ka dansigi ke ula jamana be je toromonyo munungo ko wa kwa asugu blo me takadi mamunu manolu fana ya yiraga jamana de uye ko lu fana ga bara ke jele yaka na kere jele yaka mi ye lanyini no jamana nyamo ka lanyini jamana donga se ka lafiya dad munufo so gola ko o lanyini ko be ke soro feye ko ga kwa alisa abe kule ka bo ka nyeshi jamana marabo ma bela jele nga jamana don lame bela jele politique mo fara dine maka ka ta se fanga be munu mbula me dun no ko bi bela jele gi fanga fara yoga ko be ke sabuye amala ga femi nyini na ya fanga fara yoga ka intere la kele ni ko dabla no ye ngelen du fa korona kele ko dabla ka be ke sabuye jamana akadia ka teme koroleka ko wa ko mi ye sa 2024 ko jongala abajigi wa ngeni be adusube alera kono mi ya joroye ani akanga seka minge fazo malibaye alno de kata maworo wele ko kanada kana munumbe nube ka jamana hinemne nube seka demeta ka nyeshi jamana de kilna bela jileba jamana nyemo ka wulika jonu ga yamore akono kanu feretike ni guye sebe mina ya samaga bo lede bara konna na musa sa kamara aka fasiri ko torore jona ne bentiga do journal aujourd'hui wordore ukuma be femunka bori odiye san 2022 bori cheba ani musuba munumbe wordore uluka jatemina la munu yen noblake ninga kobo boloda faso maliba konna la wordore min kone Ibrahima Jawara damangle wordore a sebeningala keme kale mana aya yira ka fo min ye damangle wordore ibu group ale nyema bado sebeningala ko wordore min Ibrahima Jawara akoni ya laje madu golente wordore ni ya natgo laje wordore ko jibido ko la doni min ye togo ye ka ko tige ka bawtige ako min ye Ibrahima Jawara aka chesri aka dusugu aka jamana kanu bari aka min koni ye fasodon blasrali wordore ninga tasi fasodon nyuma barama sebeningala yira ka fo ko de wolola ni na koyi ako min koni wulika joy ayo boloda nin kata jamana kofe wordore e kuma mina min koni ye bakiye wari tarori bay ka to bakila kuma mina e kalambla nin kata jamana kofe wordore atale jamana kofe wordore o kuma akuma ko be yorom na o Thailand ye ako akorake dobe wari o kun sigele me Thailand no to ko Usmani o be san damado bo min koni Thailand sigi wari ayo kenin ka yendo akanga bara munu boloda abolin ko Thailand wari min Australia ayen no blacken fene wari min koni munu saloe wari ayo boloda min Asie jamana no nyonche sebenigela ko ako Ibrahima Jawara damangile marakado ako marakade ibaye ka fo kabini kalan damne wari akil na wara tala odi kata tunga fe kabini kunu kata nanfolo nyini kanana ye wari ninga na fakoro bakoro ninga na kabila ka bonyogona wari ni ya laje Ibrahima Jawara aya bolo do bara flomina wari odi ye min koni ye Jawara solari wari annale o kara 1997 ye wari mi Jawara solari wari bay ka fo ale koni kara bajibade wari bela jeli ka solitabo Allah ako o bara koni o madugo malidona ako ni ko tabulo laje wari aye izini wera jonno to ko izin stone wari minye karoko yi anga jamana nkono wari bay ka fo bela jeli ka seki nyema dama ninku isenda senano na ofena damne na sebeningala ko ako minye izin stone wari nundo na 1995 ibay ka fo 2006 wari izini koni ka wala ngatara ninka bonya aka akina usabati bogari minye bafula be bolo fara do tara kenyi bogari minye lasho glani kata bla min ko ne shimandlano kam minaw ye bogari ibaye ka fo pentri kam mine ni baro bala jile do non meke bafula be ako finama teme ka boy bogari min ko ne izin soni bogari ayaka lainu bala jile soro doni ako ni ya laje na fulo mun do no labiti Joseph war milari mugana bogari ko ni ya shi gale mali yere tere fara
farafina kɔnɔ ka taa bila farafina n'o ye an golofimaw ka taa bila n'o ye pays maghreb ye golo jɛmanw maa minnu bɛ k'olu ye larabu ye bakari k'a ka usine nafolo min donna la a bɛ baara min kɛ o tuma ko min ye Ibrahima Jawara ale de kɛra maa galegale farafina maa min ye ni ɲɔgɔnna usine jɔ sɛbɛnnikɛla ko bakari Traoré hali bi bɛ ko min na o ma ban a ko n'i y'a la Ibrahima Jawara a kalinkan ni ka Mali tɛmɛ jamana tɔw la bakari Traoré min kɔni ye sɛnɛ ye a y'o baara dɔ daminɛ bakari n'u ko projet tɔgɔ dɔ ko Jason bakari o baara fana bɛ ka ɲɛ a bolo sabu min ye hectares ye melon ka taa bila kɔngɔn na bakari ka taa bila zɛrɛn na a y'olu sɛnɛ bakari o fana kɛra tare ye bakari o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye kɔɔri ye a y'a yira k'a fɔ Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye kɔɔri a kilo 1 bakari Traoré ni ka kedarasi 56 ye a ko awɔ an ka jamana in kɔnɔ o tuma min ye sɛnɛ ye k'a kɛ siɲɛ 2 san kɔnɔ n'o ye kɔɔri sɛnɛ tilema samiyɛba ni samiyɛncini a ko k'a bɛ se ka kɛ min ye opération gutu ye gutu bakari Traoré a ko siga tɛ min na min kɔni o nun kɔni o donna ka ban a ko hectare 1000 Kayi marabolo kɔnɔ bakari o sɛnɛ baaraw bɛna boloda bakari min ye tileman gɛrɛgɛrɛ fɛ ji ka sama ka bɔ dugu jukɔrɔ ni ka sɛnɛ baaraw boloda jango dumunifɛn kɛnɛw ka se ka sɔrɔ waati bɛɛ a ko fana nun donna Ibrahima Jawara Damangile bakari Traoré i b'a fɔ ko cɛ kelen bolo caman Ibu groupe n'i y'a lajɛ service mun b'a kɔnɔ a dakusi ka bɔ min ye jago ka taa bila transport la n'o ye avion transport ye an ka jamana in kɔnɔ sojɔ jiko dingɛbasen bakari Traoré i b'a fɔ sobajɔw a ko n'i ye farafina yɛrɛ lajɛ bakari Traoré ko entreprise tɛ yen min bɛ baara belebelebaw kɛ o tuma diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ Ibu groupe kan i ɲinɛna kelen kɔ gazi a b'a bɛɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko bakari Traoré n'i y'a lajɛ jamana caman de kɛmɛ k'i bolo manabɔ a nɔfɛ bakari Traoré n'o ye Burkina Faso Laginɛ Konowari Niger Sénégali bakari Traoré ka taa bila min ye jamana wɛrɛw ye Afrique centrale kɔnɔna la bakari Traoré Ibu groupe ale bolo nɔ bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko Ibrahima Jawara Damangile bakari Traoré a ko ale bɛ nin ko in daminɛ tuma min na bakari Traoré k'ale tun b'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ bɛ se sabu ko dusukuntanya o de bɛ adamaden cɛ n'o tɛ n'i y'i cɛsiri ko i bɛ don dɔ ye ale y'a cɛsiri a b'a dɔn k'a fɔ malidenw bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'an cɛsiri an ka jɛ an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma bakari Traoré ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ a ko malidenw an kana tigɛ an yɛrɛ la an k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye jamana barikamaba ye Ala ye jamana min di an ma jamana dennin tɛ bakari Traoré n'an sera an ka ko kɛcogo la o tuma k'an ka fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ an bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko Ibrahima Jawara a bɛ ko caman na min ye patronat ye o vice président do chambre de commerce et d'industrie o fana vice président do bakari Traoré n'i y'a lajɛ tɔn dɔ b'a bolo n'o ye Malien Tukuro MSD ye wari o ye politique tɔn ye wari min ye politique a y'i sen dɔ la o ti dɔwɛrɛ ye hakilina mun b'a la ka bila Mali ale ka yiriwa kɔnɔna la bakari Traoré ni k'o da malidenw tulo kan a ko Malien Tukuro MSD o sigi sen kan ka na bila bi la bakari Traoré ko o tɔn bɛ ka sigi yɔrɔ min na n'o ye comité bakari Traoré ko Mali kinten bi duguten bi min ye comité a ti yɔrɔ min na i b'a fɔ ko maaw kun kɔrɔtɔlen bɛ ni k'a makɔnɔ o tuma Ibrahima Jawara Damangile ko n'a y'u bila fɛn o fɛn na bakari Traoré k'u bɛ a ko fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ Ibrahima Jawara Damangile bakari Traoré k'a tɛ se ka maana ka ban ko sabu ko dugare don i b'i jɔ k'a lajɛ kuma o kuma k'i bɛ nɔrɔ de y'a la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction ye aujourd'hui Mali an b'u bɛɛ lajɛlen fo bon Jabatɛ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Danaba info o don Danaba info maa min ka fasiri ye nin ye e ko o fana b'a sɔrɔ min ye Fatumata Mbacham Kɔnɛ ale ye chargé comme SMSS la u y'a sɔrɔ ale fana ka kunnafoni di sira kan n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye fulamuso ye Jaminatu Sangare min ye ministre de la santé développement social ye ko bɛ ɲɛnabɔ Jaminatu e ko a ma wuli ka jɔ kɛ wa waati min na anw b'a la k'anw ka sɛw buruteli ko jate minɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ décembre kalo tile 31 tɛmɛlen san 2022 yanni o bɛ kuncɛ e ko ministre a ma munumunu salo boloda an ka lapitaniso belebele ninnu kɔnɔna na wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye hôpital Gabriel Touré hôpital Point G hôpital de Kati hôpital du Mali a ye munumunu salo kɛ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a n'a maakafo ka taa se direction générale de la santé ma o ɲɛmaaya bulo fana n'a ka maaw nin bɛɛ lajɛlen kun bɛ taama na wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ Jaminatu ko min ye anw ka dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw ye ko ni dɛmɛ ka kan wa min ye ministre ye ka taa to ka bɔ baarakɛla ninnu y'u ka cɛkɛdaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛnɛyaso ninnu k'a bɛ kɛ sabu ye ni k'u galabutigiya ka dɔ fara u ka cɛsiri kan ka dɔ fara hamina min bɛ u la ani gɛlɛya minnu b'u da la fura ka se ka sɔrɔ o la wa ministre ka taama senfɛ nin lapitaniso ninnu na n'o ye Jaminatu Sangare ye an ka ministre de la santé i b'a ye k'a
fo aga tama konna na tegala nguluma tagoyi mi ye ba atara munun zore ya doni gama no lube ka gardita no ye dogotoro ye eko amatu ga dumuni tabali ni ka kunana ni ka sosowa dadmuni fo na wani dala do fe e ko ni osugu ya bele jile ngoni dala ministry bulu aga tama se ve anulu no dogotoro nunu anu kumana gele amunu mbe dogotoro ka alisa al nasr la gouvernement e famba chamanda ka degunu nunu famba chamanda ka buka nunu mbe alisa no ka mega sunogo tike ka bo dogotoro nunu nyana e ko udama do fanana wa ministry no e jamnatu sangare ako ka ye korofo nunu ayu bele jile me wa bella se alla se yorola sanve mau no ye docteur sugal ko kala maigai anaka ministry gouvernement mau kata se chamandoro fanga nyamama kolonel asim nguita ibaye ka fo jamana dunga haminu ka keneya ukoni o hamin bele de be kolonel asim nguita la wa o fere ko natike jona dogotoro nunu me se ka bloka baraga mina ko nana chugo mina wa sa mamunu bebbo o ka du ko nana ni ka dogotoro so nunu segere ulu ka se ka nimisi wasa soro wa ibaye fana akata ma sinve mi ye onga sigida duruna emmi dogotoro so e no centre de référence de la commune 5 mi ye kulubali deni doye okoni oye onana jiye kono ale nye 31 jours wa kala sabu ye mi ye jamnatu sangare min la santé de développement social e ko amatro moyo ta ni ko somo segere wa o fana tamale go mi ye SAR mau ka sangani bengami be oni ORDMJ olu fana yu jira ka fo ku na jo kulubali deni ku nu jo ajigi akoro fo ka ta fo anyama tigela wa ko ni ye ko nunu laje hôpital jumali mi ye ministre ga tama seve mi ye saraga kasarae o ta ani duru o de asoro ye wa mi ye duru ye olu ba chama mu jogile me ku jogi ni ka juguya wa munu ye ma ko folo no jogi ba to no saraga kasara seve ka usi mine santa ani duru ka se muga ani duru ma ufura usi be o franja nunu de konnana wa ministre kuma mi vo o de manivu na mai saraba nu sanvelala saraba fitini fara belebele ka amana ma fara amana daga ambela jile ka to ka ta doni anga tani hagli dai mi mesika ke sabuye anga yere kisi kama were kisi wani ko nunu laje ko imbela jile mba on yere de teka konnana anga kenea ananga nin kana boli ni ngwe sebe mi na ya sama ga bodaraba info kono ulu fana ya soro SMSC o ka kuna kunde sa wotre o kuma sigana fiembo bi ko suruku kanja antame dekte fanfe obebe Jeka Bojawate ndara nana dandigeli warata ula nako bala choko bedi bari ne ben tiga do jona le verdict sebenigala to albeta Traoré gum war Traoré ako menye nyina sankoro labaniga do sankora kono jamana nyema o fana ye lada koro ye jamana kono bari menye barakelo beta ninka jonjon duma bari ku fo ku tanu albi ko sega do faru chesri jalaka sebenigala ko akuni ya laje ministry so anga jamana kono wari bela jelen koni ka barakelaw chwadi janko ka sega ke bonya masegiye sebenigela kameka mami mana no ye albeta Traoré wodi ministère de transport ye wari no ye madame Dambele Madina Sissoko wari alefane ka ministère so kono afane ye jonjon taninga di ma chamama nga mami mbe buguna tige kono wodi ye directeur général de transport wari ka kera chevalier de l'ordre national ye sebenigela ko akuni ya laje minye Mamadou Tcherno So Traoré ale de directeur général de transport ye wari ko mado maminye barin damne Traoré cabinet bimase ko joro fitini fanfe be ministère sukono kana la minye joro kuma bayi atemena befe ako abe fen don foka dona kari akuni ya laje minye tama ko anga jamana kono madame Dambele Madina Sissoko kama fili abada ninka dana taka daka Traoré koni ya laje minye poro de Conakry ma min karo nyama gale o kara le no ye Mamadou So sebenigela ko wari Traoré ako ali biniya laje barakanu wari ko ni ye kle laje ka kalo laje ka san laje Traoré minye lafia no ye repoye o kuma ka to don fio aka barakon nala sebenigela ko ako yelama chama ne tumbolo dalembe ministry so la kabini wati jan Traoré minye Mamadou Tcherno So
ye a nana sigi sen kan tuma min na a y'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ a ko min kɔni ye poste ye bari n'o ye Kati poste ye i b'a ye k'a fɔ degun belebele tun bɛ Kati donda la o tɔ de k'a kɛra sababu ye k'a tɛ tɛmɛ wagatinin kunkurunin kan a ye poste bɔ Kati ni ka taa n'a ye Bugari min ye Dion i b'a ye k'a fɔ ni ka na ni lafiya ye a ko n'i y'a lajɛ dɔ bɔra Dion o tuma Bugari dɔw taara bila fɛnɛ Nɔnsɔnbugu a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa tali kɛ mun kan sabu n'i ye Nɔnsɔnbugu sira lajɛ Bugari k'a daminɛ Kolokani jɛma ka taa bila fo min ye Dipoli ye o tɔ de b'a ye k'a fɔ sira in bɛ matarafa kosɛbɛ o tuma n'i ye Kita fɛnɛ lajɛ ka tɛmɛ Keɲeba fɛ ka taa bila fo Senegali k'o sira fɛnɛ bɛ matarafa n'o taama kɔni n'o o fiɲɛra kosɛbɛ o tɔ ni k'o poste ko mabɔ dugu kɔnɔna la o tuma ko lafiya da o bɛ Kati ni a lamini ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye baaraw lajɛ Madina k'ale ka danaya b'a kan kosɛbɛ Bugari Traoré min kɔni médaille talen ka don a disi la a y'a yira k'a fɔ nin t'ale kelen ka baara ye koyi ale b'a jɛɲɔgɔn baarakɛlaw de fɔ ko sabu n'i y'a mɛn ko ɲɛma k'i b'a fɔ ko kɔmaw ko bolodengɔni kelen ko tɛ bɛlɛ ta o tuma k'ale bɛ foli ni tani k'a ka baarakɛlaw de sɛgɛrɛ Bugari ko nin médaille k'a b'a ta ni k'a bonya d'olu bɛɛ lajɛlen ma sabu ko jamajɛ baara ko de b'ale fɛ yen o tɔrɔ min ye sariyaw batoko ɲuman min ye baara kanu danaya kɔnɔna la jamana ka kungilenna o tɔrɔ ko de bɛ boloda dugu jɛko 20 o tuma min kɔni ale ka ŋaniya o de ye a taara ka d'ale disi kan cogo min na o tuma ale fɛnɛ jɛɲɔgɔn baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ su ni tile Bugari n'u fɛnɛ tɛ repos dɔn o tuma k'ale sago fɛnɛ ni médaille kelen ka ta ka da olu disi kan sabu ko maa kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le verdict kɔnɔ Albeta Traoré ale ka sɛbɛnni don Albeta Traoré ka fara verdict fasirijɛkulu kan wajaba an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ maa min totɔ don ji la n'o ye nɛgɛ bilenman sɔrɔ b'i pro o kan n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko lɛnɛpana maa min ka fasiri ye nin o ye a Danbele ye a Danbele ko min ye maître Jean-Claude Sidibe ye ale de sugandila o ka conseil national électif sévère k'a kɛ fédération malienne de basketball ni k'a kɛ o ɲɛmaa ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ juma tɛmɛlen décembre kalo sale tile 30 san 2022 an ka dunanjigiso min n'o filɛ nin Amdala Seye 2000 kɔnɔna n'a bɛ wele ko hôtel Masale n'i ye nin ta k'a lajɛ ko nin y'u ka nin jɛrɛ nin y'a ta ko 19 ye fasirikɛbaa ka fɔ la n'o ye a Danbele ye ko min ye maître Jean-Claude Sidibe a ka nin ɲɛmaaya jɔyɔrɔ in k'a sɔrɔ ko a bɛnna ani min kun b'a la ka ɲɛmaaya jɔyɔrɔ ɲini ɲɔgɔn fɛ ko a bɛn b'o ma fɔlɔ wa n'o ye Mustafa Touré ye Mustafa Touré ko maître Jean-Claude sugandilen min filɛ nin k'a kɛ fédération malienne de basketball o ɲɛmaaba ye waasa min ye mandat yɛrɛ ye o bɛna kolonkolon san 4 kɔnɔna na n'o ye mandat de 4 ans ye i b'a ye k'a fɔ min ye Mustafa Touré ye ale ko k'a ma jɛ ni jaabi ye ko wa ko min y'anw ka kiiritigɛbulonw ye k'a n'a ta ni ka taa da bɔgɔ jelilen kan a ka sebaaya a ka minɛni ka di a ma wa min ye maître Jean-Claude Traoré Sidibe ye a kɛlen kɔ ka ɲɛmaaya jɔyɔrɔ in sɔrɔ min ye ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ olu ka hakilina in a sigin bɛ bolofara min ye bolofara n'i y'a ta k'a lajɛ min ye u ka ligiw ye 6 olu y'u ka danaya ta ka da a kan ni o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn 9 ma nka 6 de y'u ka danaya ta ka da maître Jean-Claude Sidibe kan maa in maa dunan tɛ nin kɛnɛ in ni nin ɲɛmaaya jɔyɔrɔ in sɔrɔli la bawo san 2014 ka se 2017 ma a ye fédération malienne de basketball a y'o ɲɛmaaya kɛ o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kun y'i sɛmɛ kɛrɛfɛ o mandat baalen kɔ i b'a ye k'a fɔ a tala ni k'a kɛ an ka ministre des sports ye ka o jɔyɔrɔ fana ta ni ka di a ma wa o senfɛ i b'a ye fana a ye baara kuma fana caman ni ka olu boloda wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye fédération yɛrɛ ye a bolofara misɛn tɔw n'o bɛ ligiw kofɔ n'i ye Mustafa a fɔ Mustafa Touré n'i y'ale ta k'a lajɛ ale ka kuma lasela n'o ye Solomani ye Solomani ko min ye ale b'a la ka min ka kumakan ni k'a lase n'o ye Jean-Claude ɲɛmɔgɔ jɔyɔrɔ ɲini ani min jɛra ka ɲɛmɔgɔ jɔyɔrɔ ɲini n'o ye Mustafa Touré ye k'a ma jɛ ni jaabi ye ko jaabi ko wa k'a ta da koyi nin ma wa min ye Jean-Claude a danaya kɔni dalen kɔ a kan a y'a jira k'a fɔ k'a ka dayɛlɛ bɛ bɛɛ lajɛlen ye ani bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ko kalata waati n'o tɛmɛna ka ban ko bɛɛ lajɛlen k'i fanga di ɲɔgɔn ma min ye fédération malienne de basketball o ka se ka fiɲɛ kura ni kura ka se ka fiɲɛ a taabolo la a ka se ka fiɲɛ kura sɔrɔ wa min y'a ka plan stratégique ye o kɔni o bɛna kɛ katimu ye min kɔni n'a bɛna kolonkolon furancɛ kɔnɔna na o furancɛ k'a minɛ san 2023 ka se san 2026 ma n'i ye Jean-Claude ka taabolo lajɛ
ako ka bena ninkura fiye basketi yɛrɛ a taabolo la maa minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛn bɛ basketi a ɲɛnamayali ma ka se ka olu kɔkɔrɔma don kalanbulon ka ta ni ka ɲɛsin u ma wa min ye ligiw ye ka taa se district taw ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na wa min ye fɛ club première ni deuxième division maaw ye olu fana maa minnu bɛ wuli ka jɔ olu kɔnɔna na k'a na kalanbulon ta ni ka olu fana sɛgɛrɛ o fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ a ye hakilina wɛrɛw ta minnu kɔni n'a bɛ sina kɛ sabu ye ka ninkura fiyɛ anw ka fédération malienne de basketball o taabolo ani a sinsin bɛ bɔlɔ minnu kan maa minnu bɛ yen n'olu ye opposants ye n'o ye Musa Fana a jɛɲɔgɔn tɔw ye n'u kɔni jaso bɛ tɔnba kelen na n'u k'u to a da ko collectif n'i y'o lajɛ Musafa Ture a yɛrɛ bɛ o la ale de ye section basketball au stade malien ale de y'o président ye ka taa se Alkaya Ture ma min ye FIBA ex FIBA ale y'o fana a y'o maa ye ka taa se Musa Ture ma ancien arbitre international ani Sulemani Kulubali président du district 6 de basketball de Bamako ale y'o ɲɛmaa ye ninnu bɛɛ lajɛlen de fara min ɲɔgɔn kan k'a fɔ min ye maître Jean-Claude Sidibe ye k'u ma jɛni a ka ɲɛmaaya jɔyɔrɔ in sɔrɔli ye ko wa k'u na t'u da bɔgɔ jolilen kan nin ko ye sɛbɛn n'a y'a sama ka bɔ lɛnɛbara kɔnɔna na a danbɛlɛ a ka fasiri Mɔmɔdu Tarawele an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka basigi don jamana kɔnɔ Ala ka sanfɛ celu tigilamɔgɔw Ala k'u bɛn kelen ma n'o tɛ gɛlɛya kɛra sen na ntolanci kɔnɔ dɛ o tuma min ye Mali ye wari an ka bɛn ko la wari nin bɛ dan sigi an ka bi ta la